lamɛnbaga Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan fɛn fɛn sɔgɔlen b'an na an ka bɔlɔlɔ sira fɛ Toyifatula Media ka taa se Baningo TV ani Kibaru Bugufiyɛ ni Sabuɲuman Media ma an b'aw bɛɛ lajɛlen fo bi an n'an ka belebele bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye Elhaji Seku Amadu Siribe Baningo Amadu Sogokan ani Manifinya Tana a bɛna a da don ka walawalali kɛ an ye silamɛya tagabolo la n'o ye u bɛ wazifa min kɛ an bɛna ɲɛfɔli k'an ye wazifa in yɛrɛ kan a n'a kɛcogoyaw kan an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen minnu bɛ k'an ma abonné fɔlɔ a bɛ se ka abonné a bɛ sɔrɔ ka cloche de notification activé walasa vidéo kura bilataw u kana fɔ aw si kɔ an bɛ kuma tɛnku an ka belebele la karamɔgɔ assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh a karamɔgɔ ɲani an ka don an ka ɲininkali babu kɔnɔ dakuruɲɛ fila foli min bolo ka se an layɛbagaw ma i bɛ se ka foli s'u ma alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah an bɛ ala tando ka ala barika da bi sɔgɔma da in na ala kɛ an bɛ taamasira dɔ kan taamasira min don an bɛ nana dugawu don na an balimaw ye u ka dusukasiw k'u ma an bɛ nana o de la a bɔra ka ɲininka fɛn min na Baningo Media Baningo TV Toyifatula Media Sabuɲuman Media anw ye a ta sun kɔ a sun ye jumɛn ye k'a dɔn bi bisimilahi ne y'o sɔrɔ yɔrɔnin min na ne y'a sɔrɔ sunamaw de bolo Somali jamana kan n'o ye Mogadishu ani Kismayo Bayidoa Galikayo Bosaso ne mɔgɔ min Somali dɔ Somali cɛ dɔ de sigilen filɛ n ye n ka tɔrika sɔrɔ yɔrɔ min n y'a sɔrɔ Somali kelen kɔnɔ mɛ n ye darisu fitinin min sɔrɔ n yɛrɛ ma caman kala koyi nka n y'o de sɔrɔ sunama cɛbaw bolo minnu ko k'u ti sɔn yɛrɛ de i mana gɛlɛya cogo o cogo Somali sunama ka gɛlɛ ye donc ne ye n ka darisu sɔrɔ yen u ye fɛn min yira n na ala don wa n ye n kɛlen kɔ ka n ka selisolan sɔrɔ o sunama gɛlɛmanw bolo suna cɛgɛlɛnw bolo ne la n ka karamɔgɔkɛ n ye san 3 kɛ n ka karamɔgɔkɛ ma deli ka a farikolo couleur ye ɲɛ la a furumusow dɔn ma deli k'a furumuso dɔ couleur ye ɲɛ la ne natɔ Afiriki don dɔ an fɛ yan Afiriki l'Ouest la a muso ye a y'a muso wele ka na k'o bɛna foli da ne ye bi n bɛna ale muso ye ka fini bɔ a ɲɛda la ka foli da ne ye ne ko n ko ja ne yɛrɛ ye dunan de ye du in kɔnɔ san 3 sunama o kɛra Somali n ka foli b'o ye Abubakar Salim n ka foli b'a ye o tuma na min ye kanu ye ala batoli kan olu yɛrɛ de ye a jɛya ne ma kɔlɔsi fitini o tun bɛ kɛ ne karamɔgɔkɛ ka bolo da kɔrɔ sunama gɛlɛman don ala kira ma foyi fɔ suna la f'a dafalen b'a ka so a bɛ komi ne ye n ka ko in sɔrɔ o la ne ka so yan sisan e b'a dɔn u bɛ min fɔ ne taara dugu dɔw la ne kɛlɛla dugu dɔw la k'a fɔ n ka wagabiya y'a nege bɔra parce que n ka date yɛlɛ o kɛra ne la dugu dɔw la Mali kɔnɔ yan o duguw tulo bɛ ne yɛrɛ la o dugumɔgɔw tulo bɛ ne la ne ni n ka nin kɔlɔsi caman ba yita k'i ka wagabiya y'a nege bɔra an na f'a ka date yɛlɛ ni banni kɛra ni fatuli kɛra u bɛ t'u jɔ ne ka da la ka segin e m'a fɔ karamɔgɔ ye ne taara da ma yɛlɛ datugulen don est-ce que da kan ka yɛlɛ ala kira mandenw ka da kan ka yɛlɛ yan ka fili yan o ma ka kɛ ala kira sallallahu alaihi wasallam a mandenw ka da o kan ka kɛ batimɛnsira yan abada donc ne ye n ka ala ko ta ye ne tun y'a fɔ n karamɔgɔkɛ n ko fɛn min ka di ne ye ka se ka n sigi ka ala yɛrɛ fɔ yala o ɲɛ bi sɔrɔ wa a ko bɔn n'i b'a fɛ k'o ɲɛ sɔrɔ ala yafa deli a ko ala kiraba Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a ye kitabu dɔ ta ka bɔ ka na ko kira tun bɛ ala yafa deli tile kɔnɔ siɲɛ 77 o y'a dɔgɔma ye mɔgɔ min bɛ ala yafa deli siɲɛ 77 tile kɔnɔ o de ko n k'a tun b'a yafa deli ni jumɛn ye a ko ne ma ko sigifaru o ye jumɛn ye asakfurula
ne ko ama ngongara mo yala asor la chugodi na reba ya fadili ako mamina ni islamia gelera kira naka saibaw bulo islamia gelera kafiru yu sege ako saibaw de ko kira angoni ngolole mela ami munge kira ko mina fendi ama mina fendama minga giri sangulo ni dukule mina fendama mima gere alala ko mine kira gere lala chugomi mino de dama kira borani munye kadomo astaghfirullah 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 ala ya fama ni ala ya fara jongo jonjuru momo akodo kere kaba yaro ko ni ki we kele ala terde ne ko ngara mo ngone ni me o yoro benen ni sona wazifa astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa الحيوم الخيوم دفر لاكو اكو اسفر الله على يا فامو الذي مسامي لا اله ما ورتي الا هو فالا اي ما دو يراك مي تي سيروبا بيك ما فيو كارم نجادوا ابدا ها بوغري دوا لا نميره نك نشيت ماي ما ورتي الا هو بني هو aneko ngo kumana kabakwini kumana asafurla fle salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin wa sallim nini ngere yana salame ma salame kelinde kuma flamu fle ka fo ka ala ya fadeli ka yira mawerete alako ka kila ka salli muhammadu ka nini ngere yana salame mo salame te hali salili akofe asrifaru kaurukuike ibe minfo ala ya fadelike ya subhanallah saniya be alai ebe ka munefo ya fayini tebe mana wazifa ninde wazifa nile kama wazifa blara mine do kuno akabungu sebe ndado akeyoro la do ya yalamadi ya mado sino tarika tijaniya ne ya soro do ba la ko lu te so hijimo bo ne te ulako uta on ya soro yoro mina somali uta tasra bar ne hijibla ya ala kira ka tasra do bla ala kira sallallahu alaihi wasallam aye fenwo fenke kola shitigi nyuma ato bla bo mo do be fe do do akono mu ni rete uka ali sheko ka la yini bo nyono ona nyono no vraiment ngande uma parce que we fi do e otigu bulu note koloshika ala ya fadeli bashi foite la wahere du wa kunyado awo nini ngalwere ngali mime ntuguni ambe waziba minge misiri ukono agazavia ola doke mega utaka oge bidaya ko wazifa keli kate be misiri konna la ka ke ko ala ko erete yala bise ga nyafol kan yo feneka bo memi fie o maka ko don dai minyi ibe dai na ma fie anga ka ana mo chuguda me mali kono ya adame mo ana ko don yala hakle jumanji mami mo dan jita donila me ye mingala mbanga o doni dando mangu itara université la idana yoromina wi dai doni rati nyew bone mo ka doni dana yoromina na mana kana jigala wala ay fendo dome atabe do donge uke ade kana jigi alate atado ese afam sino bida tere no bida ko mare maka foi otigi de se ka ke bida re bari bida ni e kura fara salama ya kaminde nyuma ya fo bo bida me yesu fen faraka miye nyuma nyi fen chama fara le salama ya ka ulu kundala ala kira sallallahu alaihi wasallam ha olu tundala o misalu chama teria iglo micro la dron iglo tapi la iglo misiru kono na iba foko alijine kono ama alijine nganya mangtula ha iglo dine nyemo la ukap baze kroso krasa ka dama be fanda mo hatli misiru kono misiru ni futai ba salide réunion salida tanti ha ala
kira ka misiri sallallahu alaihi wasallam bele kunda bo munu farla ka bidadwa numata wa ola ni mogo mi la ilaha illallah faraka bo do de la ka ken re la mene a fama dula ne terke dobe suna nyema badu nga fuli baye ansera idro shudo yorala anga demsa unana ushina kanani laila de la ilaha illallah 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 rasulullah oyeche mawerete alako la ilaha illallah mawerete alako wa uyedin gedron dosina ki pa he haka nanga shulo yorake dongli da yoresa ayane fodro ne alaje en go dongli jumendara ala to ko de fora kera dongli bula bo me ka chokoro ba to ko ma foi no akoko shego ko ya famu no awe mo go do ya keleme ka dine ke barani faso do aka mangoro na mo dabla abi sata sa go soro jamana ngono ya atiki ya fota habi nanga shulo yorake dongli da ya abe ka shumi nyere do wa tigi a shibeke nyumanyala aya shibeke fana atoko di tawhidula tawhidu ejumai ka ala keleba jiani daronne ngudo o tawhidu do ya ha shida de tawhidu e ki damunyu no ayene ya fanyi na go bon ala ya fanyi ni dore kane tui bari tuma ke fo la fo ala to wa duma fora wa fora ni hine ni ma be modoro e de kra futne de adi shitana bari ni man no me shitana ke ada jini shitana ga be armade shitana ke donc sisa ya fanyi ni ke obana bo e ka la je sisa ni me fora sa ni ngara dong lida de ya Allah akane tele tsega fo itese bari ala ma hine de dusukuna na hine tele kan yere nege e cheba o cheba ko kula shitigi cheba no atme mo jole nyeji koni akai ibrahima nyashi kumete di ibrahima nyashi kumi modu da fo mo bi kashi fo mo jole bi kashi no fe billahi aka hine kama abi kalange fo ibrahima nyashi woshi tibe serende katuta billahi fa woshi tibe serende katuta ni cheba anaka jira mbu Muhammad Abdullah Shwadu Shekana Ahmad Mauladu Malik kuna ya Shekana Ahmad Maula Malik kuna ya akakasila ngombe Malik kukuloka ha bada Shekana ga mo ha uka kasda dobe la ilaha illallah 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 Mufarena ko mangrete alako fo ibina ni meke bidaya bada aya fara nyonga aka alabatu bo toyi uka alabatu aya islam ya libere je kono ale ni yashar ko basiri kungolo ro kayala ina ta chedo usora e mago bala mununga faraika itaino uta faraika wa ina chedo usora ubisanu ka boli bato no ka blomi je kono uta faraika ala kira kile la blomina kundeya ala kira kile la bolibatila kundeya ayu tubi joinde kulu ma bale undeya ma bale umbe tubi fo atase alikiyama jodoma tubi bonate datuta donc aya farati mo ka silamaya dayele o ka nyon sobe dabla o det min fe ka fie bida ko kuma koni o te mo kera bidai o kuma na sa bolo minani ni bolo jigili damvara are ma se ka do yorom na donc bolo fla bolo minana jigira o kuma fla be kera bidai ayere bari kira beke so haru afomna ramo kasim ame kuma semela sisan wasifa in yere amba dinenya mogo do temena olu tume wasifa in ta olu era ko ala kodo
nga o be ka boni sira wɛrɛ ye san k'a yira k'olu ka o kuma k'o tɛ tiɲɛ u bɛ kuma in nkalontigiya u t'a kɛ ni kuranɛ haya ye foyi foyi u bɛ bɔ ka kuma in nkalontigiya ka kuma tentɔ yala i bɛ se ka mun fɔ an ye o ko la alhamdulillahi rabbil alamin ame ala fo ka ala wale ɲuman dɔn an ka TV so mɔgɔw an b'aw fo k'aw yɛrɛ marhaba sananga do kuma kɔnɔ an bɛ an ka kuduwa an ɲɛ jɔyɔrɔ n'o de alhaji sheikh amadu siribe banu amadu shugonga ani malifiya tɛnɛ mundugula farada sabu ɲuman an b'a fo ka marhaba sabula an filɛ nin sira nɔrɔma min ka bi an filɛ nin sira dawlana min ka bi ale de an dunjuru fɛnɛ b'a ye sira nin kan ale de an ɲɛ minɛ b'a ye wa lahara an b'a dɔn ale de bɛna bila ɲɛ fana ka taa alijinɛ kɔnɔ an b'a ɲini ala fɛ rabbi ala ka o kɛ o la alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ ala fo ka ala barikada i ka ɲininkali i ye min fɔ wazifa la wazifa minnu b'a fɔ k'a fɔ de wazifa ye bidaya ye a donna tan a bɔra tan bon anw bɛ olu jati kuma lankolon fɔlɔw de sabu mun na et puis alakira ala ka kumakan sɔsɔbaw an b'u jati o de sabu ala yɛrɛ ko kuranna kɔnɔ yɔrɔ min na ko wa aqimu sɔla inna sɔlata tanha anil fahsha'i wal munkar a ye o fɔ seli la mais a ye mun tugu o la k'o ka bon ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan a ko wala zikrullahi wa al-akbar a ko ala de kosuma k'o de ka bon ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan o kunna o ala kosuma in n'i ye wazifa ta k'a lajɛ wazifa dalilu bɔra yɔrɔ min na kuranna kɔnɔna de don o zikuru min fɔra nin ye anw tɛ dɔ wɛrɛ dɔn o zikuru in na fo n'a kɛra ka ala kosuma ka ala yafa deli la ilaha illallahu o min mi fɔ wazifa kɔnɔna na a yɛrɛ dɔnnibagaw y'a sɛbɛn diɲɛ kitabu bɛɛ kira o 300 ani kira 13 na ɲuman 100 ani 24 na a bɛɛ lajɛlen k'a bɛɛ cira ni la ilaha illallahu de o kunna ni o cira ni o ye o la ilaha illallahu o bi fɔ yɔrɔ min na o de bɛna kɛ k'o ye bida ye o man ka se ka kɛ bida ye dɛ o kunna minnu bɛ yen kuma fɔ anw b'a jate malifin jurumutɔw de ye anw b'a o jate o de ye o kunna a dalilu hakɛ t'a la ala yɛrɛ ko kuranna kɔnɔ washkuruli wala takfuruni a ye ne ala barikada a kana fitiri waleya ni ala ma a tilara k'a fɔ aya wɛrɛ la waskurullaha bukratan wa asila a ye ala kosuma sɔgɔma ani wula fɛ o de ye wazifa yɛrɛ o de ye wazifa yɛrɛ yɛrɛ o kunna dalilu nin bidaya yɔrɔ bɛ min nin bidaya yɔrɔ bɛ min n'i bɔra yen kɔnɔ est-ce que i ma bɔ ala ko kɔnɔ n'i bɔra yen kɔnɔ i bɔra ala ko kɔnɔ i ti ala sɔrɔ bon sɔli min ni o bɛ wazifa la n'o ye alakira ka sɔli ye o dalilu bɛ kuranna kɔnɔ sabu ala yɛrɛ ko inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima o kunna a ma ban wa bon u yɛrɛ b'a fɔ bato yɛrɛ la fɛn min ye wajibi yɛrɛ ala ye min fara wajibu kan o de ye alakira ka sɔli ye sabu ala ye amuru kɛ ni a kɛli ye a ko sɔli amuru de do fi'lul amri o kunna a ye sɔli kɛ alakira kan ne yɛrɛ ni n ka mɛlɛkɛw bɛ sɔli a kan o kunna a ye sɔli a kan e bɛ mun wɛrɛ fɔ nin na o kunna anw kɔni bolo n'i bi bato ɲini ala yɛrɛ ka kuranna kɔnɔ ala yɛrɛ ye min fɔ ka fɔ o de ka bon ka tɛmɛ bato bɛɛ lajɛlen kan o de ye ala kosuma ye ni an yɛrɛ nin bɛɛ to ye maa min bɛ la ilaha illallah fɔ sɔgɔma ani wula fɛ maa min bɛ sɔli ala kira kan sɔgɔma ani wula fɛ o bɛ nafigiya tan sɔrɔ wa abada o bɛ jahiliya tan sɔrɔ wa o kunna ko in banna de minnu bɛ ka nin fɔ dasago fɔlɔw de don yɛrɛsago fɔlɔw de don u tɛ ala kira fɛ wa u tɛ ala yɛrɛ fana fɛ o kunna ne bɛ se ka nin fɔ i ka ɲininkali jaabi la ni ce karamɔgɔ an bɛ se ka nin halisa an ye ɲininkali tɛnku karamɔgɔ Kassim na ni dakuruɲɛ 2 b'i bolo ɲininkali kɔnɔna fɛnɛ na i bɛ se k'o fɛnɛ fɔ an ye bon alhamdulillah ala ye maa minnu nɛmɛ kolo ala kira sallallahu alaihi wasallam ka ciden minnu ye kira kɔnba ye a kelen ma ci dugu la fa dugu nɛmɛlenw ka baalaw anw ka Mali kɔnɔ yan bi n'i y'a jateminɛ an ka silamɛ ɲɛmaw a caman ba ni minnu ye ɲɛ sɔrɔ silamɛya ma jagokɛlaw don et puis u ye fɛn sɔrɔ dɛ ala hinɛ n'u la bon n'i ye fɛn sɔrɔ n'i nana tila ka bɔ ala nɔfɛ a bɛ kɛ sabayinkaw ka ko ye n'o ye Jordani saba ye wala ne y'o de f'u ye ne ye n ka diinɛ ta yɔrɔ min na ko ne y'a ta suna gɛlɛma de suna gɛlɛma o kama anw b'a fɛ ka sa an ka dati yɛlɛ ka bila hali ni diɲɛ bɛɛ banna na an ka dati yɛlɛ i tɛ n ka denbaya sugu dɔn i tɛna musow ye o se tɛ maa si ye fɔ saya kɔfɛ donc
ka fiye kɔlɔsi in da ni ye kɔnde bɔla de ye ala kɔlɔsi in ye denkɛ min ye n ye asafurula ye n ye yafa deli kɛmɛ kɛ o de dɔrɔn de yan o don n'a ka di a kɛ i bolo kɛ ne la ni hakili ka di kɛ mais ni hakili man di a kɛ kɔlɔsi ye nin de don donc k'a fiyɛ dɔrɔn ala ka danfɛn ɲuman bɛɛ bɛ ala barika da mais bani hadamaden bannen de ka ca ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan mais ala ye maa fɛn min na diya adamaden de don sinon a lajɛ sisan ni sanji ko sisan ko to an bɛ don dɔnni philosophe yɛrɛ kɔnɔ sisan min tɛ sɔrɔ université la n ko min tɛ sɔrɔ u ka Isibiti a tɔgɔ ye di ba Darul Azhar min tɛ sɔrɔ Darul Azhar la Isibiti min n'o de d'u ma sisan a y'a lamɛn ni sanji ko ko to su fɛ tile fɛ tori kamalen dɔ bɛ wuli ka n'i fungo ji sanfɛ n'a ko a b'i tɔ ka se a b'a fɔ la ilaha la ilaha la ilaha la ilaha tori tɔw bi sɔrɔ k'o kun labɔ n'a ko la ilaha u b'a laminɛ la ilaha la ilaha la ilaha toriw bi sini na fɔ ka fayiri kɛnɛ ci tori ti nin dabila ala ka nɛɛmɛ barika dali kama mais adamaden fakulen dɔw danbɛ f'u bi gɔrɔndɔ n'u wulila n'i ye mɔgɔw lafiyalen u bolo fɔ n'u bɛ sunɔgɔ la fɔ n'u wulila tugun ka bɔ sunɔgɔ la u bɛ tila ka hadamadenw tɔɔrɔ de ye ni ala ka tori dama ye ni su désert sera ndugani bɛ wuli dugu tila ma y'a mɛn a su désert mana se ndugani bɛ wuli subhanallah subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar allahu akbar a b'a mankan sɔrɔ n'o kɛra diya de dɔɔni dununkɔrɔ bɛ wuli fayirida tuma dununkɔrɔ bɛ wuli la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam i b'a mɛn fan bɛɛ la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam dununkɔrɔw de bɛ si ka nin fɔ i mana kɛ misiri welela sugu o sugu i na dununkɔrɔw sɔrɔ layila da la e bɛ se ka ni baliya dɔnni kɔnɔna de ye nin mais adamaden ka dɔnni ka dɔgɔ o tuma na k'a f'i ye dɔrɔn tamaki ka bɔ a la ni maa o maa ma la ilaha illallah k'i daro gɛsɛ ye wa i ka seli ni tɛ na dugukolo la ye lahara a baraji n'a bɔra ka jɔ a n'a ka ɲɛna sadi n'aw bɛ perese don dɔ baadi ka kɛ de an ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ quoi sadi ala ka sadi kɛ diɲɛ ka sadi an ta ilimu sɛ diɲɛ bani dɔnni bɛ ala bolo maa t'a dɔn maa o maa miiri o ka kɛ don dɔ an ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ yen selila bi baraji hakɛ dɔ selila gansan dama mais selila zikiru dala selila min bɛ zikiru kɛ a sigiyɔrɔ la n'a bi si golo la zikiru la n'a ti seli a ma kɛ jɔ ka wuli ka si o la walahi n'a barajiw tolen ye kelenw tɛ ye donc min bɛ fɛ k'a fɔ jamanadenw ye u sabali dɔrɔn nin de don voilà karamɔgɔ i ni ce an b'a dɔn an lamɛnbaga bɛɛ u ye faamuya sɔrɔ i ka nin kɔrɔfɔ in na an b'a f'u ɲɛna minnu bɛ yen n'u ye mɔgɔ kura u bɛ se k'u abonné walasa i ka vidéo kura bilata u kana fɔ u si kɔ n'u y'u abonné u ka sɔrɔ ka cloche de notification activé o la i ka vidéo kura u bɛ olu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ karamɔgɔ ɲɛna an bɔ kuma kɔnɔ an b'a ɲini fɛ i ka an bilasira ni kasida dɔ ye n'o tɛ kɛ baasi ye la ilaha Haydara
Alhamdulillah. Karamɔgɔ i ni ce. Baharu